maître bi juma de o an bɛ juma de la bi donc an bɛ ninnu de jouer wa an bɛ sunkalo fana na sunkalo fana ni ne ka di an lamɛnbagaw an'an filɛbagaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn su in na an ye wele bila maître Cheikh Umaru Konare ma an n'ale bɛna kuma yaasa aw ka se ka faamuyali kɛ waleya dɔw la minnu bɛ jamana kɔnɔ bi Cheikh Umaru Konare i b'a dɔn k'a fɔ ko ale ye garisɛgɛ sɔrɔ ka don jɛkulu la jɛkulu minnu ye an ka sariya sunba kura o sɛbɛnniw baaraw kɛ o ka tɛmɛ ka bɔ yen fana a yɛrɛ ye livre bɔ a ka livre minnu ni maaw kan k'a ɲini k'a kalan hali a dan an yɛrɛ ka sariyaw ka bɛn ni an ka taabolow n'an ka siyako n'an ka jamuko n'an ka tabiyako bɛɛ lajɛlen ye livre min ɲɛfɔli ko la ka taa se an ka diinɛko bɛɛ lajɛlen ma su in na an n'a bɛna masala nka yan'o cɛ an b'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko min ye gouvernement ye an ye kibaruya sɔrɔ k'a bɛ labɛn na yaasa élection date ko ka se ka dɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna nka baara fanba o bɛ EJ de bolo nin waati in na sabula EJ bɛ baara la maa minnu bɛ yen n'olu si sera kalata ye ka se k'olu don Kidalikaw fɛ yen Kidali gouverneur n'o ye Elhaji Gamu ye ale ye Kidali préfet o ka sigili baaraw kɛ bi kalo kelen agɛlɛw sigili ta kɔfɛ ko fɔb n'ale fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye bɛrɛbɛrɛli tɔn tɔgɔ la ale tun bɛ premier ministre fɛ yen bi u y'a ɲini premier ministre fɛ ko min ye Mali ye a k'a ka wari sigi sen kan wari min b'a to a bɛ se ka nafa sɔrɔ a yɛrɛ ye Abdoulaye Amadou Sy n'ale ye ko fɔbu ɲɛmaa ye a ko i tɛ se ka bɔ CEDEAO la i tɛ se ka diɲɛ gɛn k'a sɔrɔ i ka nafa wari min bɛ yen n'i ma o sigi sen kan premier ministre Choguel y'a jaabi k'a fɔ a ɲɛna ko wari o baara o bɛ ministre des finances bolo nka ko fɔbu nana ni sɛbɛn minnu ye a n'a ye laɲini minnu kɛ n'Ala sɔnna ma ale yɛrɛ premier ministre a n'a o latɛmɛ jamanakuntigi ale ka bolo kan jɛmakaw olu fɛ yen an bɛ foli ta ka ɲɛsin muso ma muso min cɛsirilen don bi n'o ye Salimata Ayidara ye bɛɛ lajɛlen b'a wele ko sirababilenni Sali sabula a ka yiridenw ka di nin waati in na min ye mobiliba bolilaw ye u caman bɛ sun tigɛ sirababilenni Sali fɛ yen yiriden mɔlen ɲuman b'a bolo an bɛ foli ta ka ɲɛsin a ma ko ani cɛsiri jago commune kɔnɔna na Kanbilakaw fɛ yen siman bɔ yɔrɔ min bɛ yen ale kɔni ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin jagokaw ma sunkalo ale hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko nin ye laada ye jagokaw fɛ yen Jogar ka taa se jago yɛrɛ ma olu bɛɛ lajɛlen u bɛ fɛn sɔrɔ nin ko in senfɛ min ye siman bɔlaw ye olu bolo opération Sumakari fɔmaya n'o ye Segukaw ka fɔmaya min sigira Mamu Dafe fɛ olu ye artiste maa 130 ka donbolo kɛ olu ye yaasa sunkalo u bɛ se cogo min na k'a latɛmɛ lafiya la baara in kɛra Badalabugu palais de la culture kɔnɔna na suntigɛ belebele senfɛ min na seko ni dɔnko maa caman tun bɛ yen maa 130 donbolo kɛra olu ye o ko in kɛnɛ kan diɲɛseleke naani tɔgɔla don min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko sɔnnɔgɔyali sirabaw kan o tako 13nan o baaraw kɛra an fana ka jamana kɔnɔ yan a yera k'a fɔ ko min ye anw ka sirabaw k'olu kan'aw kɔnɔna ko kow ka ca yen kosɛbɛ sariyaw tɛ balo Kuluba ale ni Irisiw ka faama sigiyɔrɔ n'o ye Kremlin ye k'olu bolo donnen don ɲɔgɔn bolo ka ɲɛ min ye Asimi ye ale ni Poutine ye ɲɔgɔn sɔrɔ badenya kumaw fɛ bolo bɛ se ka di ɲɔgɔn ma cogo min Mali ale ministre 5 ɲɔgɔnna fana tun bɛ Irisilakaw fɛ yen ko n'Ala sɔnna ma min ye Safo ye ani Sanakɔrɔba ko u na kuranfɛn sigi kuranfɛn min baara bɛ se ka daminɛ ka taa se kalo 1 ni kalo 12 ɲɔgɔnna ma Safo ani Sanakɔrɔba yaasa kuran ka bɔ tile la o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka Mali ale dɛmɛ Afrique du Sud kaw fɛ yen ko Jacob Zuma k'ale sen tɛna na ye kalata la han sabula min ye jurujuguw bɛ a la san 81 min ye ANC maaw ye a tun ye fanga ɲɛmaaya a ye jamana ɲɛmaaya kɛ olu ka ko hukumu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ bi ko min ye Jacob Zuma ye ko kiiri caman b'a nɔfɛ Eric Segusel ale denkɛ o ye basketkɛla ye a bɛ ka jouer sisan an ka denmisɛnninw fɛ Bamakɔ yan tournoi de la solidarité min sigilen don jamana kɔnɔ min ye tournoi de la solidarité in yɛrɛ ye sa Mali min ye Sénégal ye ka taa se Tunisie ma ale ni La Guinée ko olu bɛɛ lajɛlen nalen don ni badenya dulata in na musaka min bɔra ka don o la sa sefa wari miliyɔn 200 ko yaasa ka se ka o ɲɛnajɛ in kɛ Bamakɔ yan Burkina Faso kaw fɛ yen jamanadenw bɛ dɛmɛ min ɲɛsin fanga ma sa u y'a yira k'a fɔ ko san daminɛ ko kana se sisan ma min ye sefa wari miliyari
miliyari 31 u y'o de sɔrɔ k'o bila wagane kɔnɔ salon ko miliyari 99 u kun y'o sɔrɔ jamanadenw olu ka dɛmɛ na an b'an ka ko kuncɛ kibaruya telimanw kuncɛ ni min ye sa o ye k'a fɔ ko ministère de l'éducation secrétaire général kɔrɔ n'o ye Kinan Gadega ye ko ala ale ka kalifa minɛ la araba don min kɛra Bamako ya hôpital du Mali kɔnɔna na kibaruya in kɔni dira ministère de l'éducation ale ka bɔlɔlɔ siraw fɛ an bɛ segin sisan ka na an ka kumaso kɔnɔ yan maître Cheikh Oumar i ni su Mba ni su Kasim i nana an ka wele jaabi bi su in na a diyara n ye a bɛnna ma merci an b'a fɔ n ko i bisimila Mba i nana ka bɛn ni dɔgɔkun min ye o ye Mali ka démocratie révolution dɔgɔkun ye n'an b'a fɔ o ma ko Mali ka démocratie tali san 33 maître san 33 waleya in kɔfɛ maa kan ka mun bila i kun na wulikajɔ kun tun ye mun ye ani mun sɔrɔla ni maa bɛ se k'i sinsin o kan e yɛrɛ bolo Kasim ani ɲankuma bi lamɛnbaga bɛɛ fo ka i baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ fo en réalité démocratie ye fɛn ɲuman ye papier kɔnɔ papier kɔnɔ n'a y'a sɔrɔla a bɛ kɛ ka ɲɛ démocratie maa minnu y'a dilan ka idéw propager diɲɛ kɔnɔ n'o ye John Locke ninnu ani Montesquieu ninnu olu y'a a idéw propager parce que fanga bɛɛ tun bɛ wura de bolo masakɛ donc fanga bɛɛ de tun b'ale bolo o tun ye Grèce jamana ye ok Europe bɛɛ awɔ farajɛ jamana bɛɛ e ma ye hali sisan Europe jamana bɛɛ wura de bɛ yan wuraw bɛ yen mais o wura ninnu ka fangaw minɛn'u la démocratie de kosɔn ko mɔgɔ man ka jamana mara maa min ni jamanadenw ma a tigi sigi mɔgɔ man ka jamana mara ko parce que n fa kun ye wura ye ne yɛrɛ bɛ kɛ wura ye a bɛ ne mɔden bɛ k'a ye o mɔden bɛ k'a ye ainsi de suite o man ka kɛ donc olu m'u ka wuraw faga Faransi dɔrɔn de y'a ka wura faga Louis XVI olu ye Louis XVI faga ka a jɔ k'a kun tigɛ k'a ye mun kɛ mais ko parce que démocrates gagnena kɛ olu ye révolution de kɛ fɔlɔ ka wuli wura kama donc u selen wura la u y'a faga ka tila ka muso fana faga donc n'a bɔra Faransi la jamana Europe tɔ bɛɛ olu ye u ka wuraw wajibiya de ka fanga minɛ u la donc wura kɔni sigilen don papier signé dama de la mais fanga t'a bolo a den bɛ bila a nɔ na o mɔden bɛ bila o nɔ na ainsi de suite mais fanga t'u bolo mais a kɔni bɛ fɔ an ka jamana masakɛ don mais fanga t'a bolo fanga bɛ jɔn bolo population ye maa minnu élu n'o ye premier ministre ye i y'a faamu n'i taara Hollande o RN bɛ yen n'i taara pays Norvège RN bɛ yen o yɛrɛ bɔra yen sisan k'a denkɛ bila yen n'i taara Suède wura bɛ yen n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ Angleterre wura bɛ yen n'i taara Belgique wura bɛ yen donc wura de bɛ ninnu ka jamanaw mara o waati i y'a faamu bon wura ninnu Faransi y'a ta faga i y'a faamu mais tɔw ko an kana an ka wura faga a mana kɛ cogo o cogo a bɛ se ka jamana tɔgɔ diya a bɛ jamana représenter i n'a fɔ n'an kun ko sisan ko Sunjata b'an kunna yan sisan k'u y'a mɔdenw bi yan k'u ye wura ye a fɛn don a cɛ ka ɲi i y'a faamu mais fanga tɛ k'a bolo dɛ k'a fɔ k'a bɛ bamanan fanga da mɔnzɔn fanga bi mɔgɔw o tɛ dɛ o tɛ se ka kɛ u y'a wura bɛɛ ka fanga minɛ a la i y'a faamu wa donc élection mana kɛ sisan donc ni parti min gagnera o parti chef o bɛ taa wura b'o reçoit ni wura y'o reçoit a b'o ka papier signé comme quoi il est premier ministre mais diyagoya de don dɛ a b'a signé dɛ k'a fɔ k'a bɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ a tɛ se ka falen kɛ non kana taa jaabi diyagoyalen ma u bɛ diyagoya ale ma mais ale de kɔni b'a signé i y'a faamu sisan o ye bonya yɔrɔ ye o ye k'a bonya quoi bon donc olu y'a jateminɛ donc sisan an ka fanga cɛ bɔ ka dɔ bɔ a fanga président bɛ yen ou bien premier ministre bɛ yen o ye exécutif ye
assemblée o ye parlement justice o be kiriw tigɛ donc ni saba man ka ɲami ɲɔgɔn na cogo si la parce que ni saba ɲamina dɔrɔn fanga bɛɛ bɛna ta k'a di maa kelen de ma o ye masakɛya ye o y'a kɛlen ye dictature i y'a faamu sisan jamana caman bɛ yen Europe olu sera k'a kɛ ɲinan y'u kɛ san 300 de ye u b'o démocratie la élection ti nambara wari ti kɛ ka mɔgɔ san i bɛ wuli de ka t'i ka programme ɲɛfɔ mɔgɔw ye pour que u k'a faamu n'u y'a faamu u bɛ voter i ye n faamu wa bon donc o démocratie sugu o cɛ ka ɲi o ka ɲi an yɛrɛ y'a ɲini de k'an bɛ k'o ɲɔgɔn ye mais an ta ma kɛ ten dɛ an ta yɛlɛmana ka kɛ fɛn sidɔnbali dɔ de i n'a fɔ jumɛn mais de 91 à maintenant élection jumɛn kɛra k'a ɲɛna Mali kɔnɔ yan Mali kɔnɔ a tɛ yen kɛmɛ sarada la maa 50 ma taa élection foyi la Mali kɔnɔ k'a fɔ mɔgɔw ka taa tɛ dɛ nambara ni nkalon o de dilanna k'o ye élection ye nambara ni nkalon cogo di mais chaque jour élection na i bɛ taa cɛ dɔ jɔlen sɔrɔ bɔrɛ b'a bolo a falen don wari la a bɛ 2000 di a bɛ 1000 di mɔgɔw yɛrɛ b'a jɔlen ye ne yɛrɛ y'a dɔw ye a ka ca élection kɛyɔrɔ la élection kɛyɔrɔ la yiri kɔrɔ kuru kɔfɛ wari bɔrɛ b'a bolo i bɛ na a bɛ wari d'i ma i bɛ don ka taa voter ale ka mɔgɔ ye sa a bɛ taa voter ale ka mɔgɔ ye i bɛ na ni dɔ ninnu ka bulletin ye k'o yira a la comme quoi bon i ye wari min jan i y'i ka baara kɛ donc depuis wari bɛ 200 la fo ka na se 400 an bɔr'o la ka na 1000 fo dɔw bɛ se 2000 ma c'est ce qui fait que donc mɔgɔw bɛ san de élection na ni mɔgɔw sanna élection na maa min b'i sigi mɔgɔw b'a fɛ yan u t'a fɛ or premier pilier min bɛ démocratie la o de ye maa min sigira tiɲɛ yɛrɛ la jama b'o de fɛ e ma Sénégal ta ye sisan bɛɛ ma content mais ya anw tɛ sɔn ka bɔ ka taa voter o maître hali ni mɔgɔ bɛɛ taara voter ka wariko in ni sanni ko to tiɲɛna ça ne sert à rien démocratie tɛ i y'a faamu sisan a laada tɛ wari bɔ ye mais ne sanna ka ban est ce que e votera o tigi ya i ma voter o i sanna i ka wari minɛ i sanna de donc i fana b'a to a k'a ka san 5 kɛ sa i fana bi donc e kɔni b'i ta minɛ k'a bila i kun i mago t'a tɔ la don min na n'u ko karisa ma ɲi i yɛrɛ bɛ wuli k'a ma ɲi k'a sɔrɔ i y'a ka wari minɛ k'a sɔrɔ i y'a ka wari minɛ i ye problème ya donc o ye an ka démocratie gɛlɛya ye président minnu bɛ sigi député minnu bɛ sigi a tila bɛɛ sigira namara de kan ni wari b'i kun i bɛ gagner ni wari t'i kun i tɛ gagner o ye kelen o la Zumana Sakɔ ka parti ma ɲɛ sɔrɔ Zumana Sakɔ m'a fɔ k'ale jɛra élection ko parce que ko ni dɔrɔgu wari t'i kun k'i tɛ se ka parti bɛɛ mais a ka kuma b'a yira dɔrɔn wari in kan ka mɔgɔw san de sinon si c'est pour aller ka mobili ta ka taa k'a fɔ ka maa ɲɛnɛma ɲini mɔgɔw ye n'o don o tɛ problème ye o ye diyagoya yɛrɛ mais kana da kuma ɲɛfɔ ma dɛ c'est à dire i da fara n'i ma wari bɔ u tɛ voter i ye u t'i lajɛ kelen mais maître mun nana ni wari bɔ in ye k'a kɛ laada ye parce que ne bolo kalata tun bɛ kɛ k'a sɔrɔ e ka jɔn ka tila bani n b'i lamɛn n b'i lamɛn n'an ka kuma tuluji soli a tuluji soli a tuluji soli donc o ye kelen filanan ye mun ye Faransi de y'a fɔ k'an ka kɛ démocratie o kɛra Mali population wulila o kɔfɛ de discours de la Baule kɛla 89 mais c'est en 90 que mɔgɔw wulila ko démocratie donc Faransi ka ko dilannen de don k'a coko anw kunna munna de munna parce que o de bɛ Faransi permet k'an ka jamana mara à travers des gens qui ont été élus an yɛrɛ minnu sugandi sa kɛ an mun sugandi sa ko wari de pour que e ka se ka passer e ye candidat ye wari ɲɛnama tɛ e kun ne ye candidat ye ɲɛnama tɛ ne kun nin y'a ye ɲɛnama t'o fana kun ni Faransi nana e tɛgɛ minɛ k'e y'ale ka mɔgɔ ye k'e n'ale ka di k'e tɛna fɛn bɔ ale ta la ka to ka yaala n'i ye Togo ninnu ni Côte d'Ivoire ni Tchad ni fɛnw na Gabon ninnu na olu bɛɛ ka miliyari 5 d'e ma an bɛ se k'e bati bilen yan ka gɛlɛn wari bɛ n kun ka ban voilà e kun t'o wari sɔrɔ ni Faransi kun bɛ k'a ka candidat ye f'i ka sɔn o ma et donc i tɛna se ka fɛn bɔ a ta la ayi n'i sigira kɔni Faransi y'o plan de kɛ o de kosɔn la démocratie
telle qu'elle existe ici là a dabɔ kun de ye ka faransi k'a ka mɔgɔ sigi maa min n'a bɛ se k'o manipuler a sago bɛ sɔrɔ maa min a saga bɛ sɔrɔ maa min bolo n'a y'a ɲɛ bilen bɔ dɔrɔn o b'a to a ta la est ce que i bɛ k'a faamu bon donc démocratie kɛra sababu de ye anw mana n'a ye faransi de y'a bila an kunna wa a y'a bila kun min na a y'o sɔrɔ parce que san 33 in kɔnɔna na faransi ye a sago sɔrɔ an ka dirigeant tila bɛɛ la minnu y'a essayer k'u bɛ muruti dɔɔni u y'olu bin par exemple ATT ale banna k'a tɛ papier signer pour que maliyɛn minnu bɛ faransi ko k'u lasegin a ko a ta kɛ k'ale ma mɔgɔ bila ka taa ale tɛ mɔgɔ lasegin awɔ faransi nana ko he cɛ bɔ Kadafi kɔ a ko a tɛ bɔ a kɔ faransi tilala ka na tuguni ko tesali tɛ d'a ma a ko a t'a di u ko nin cɛ jamana sa dɛ c'est comme ça que u taara MNLA ni fɛnw créer Mauritanie ka na kama k'a bi donc b'o kɛ jamana la fana jamana minnu fana b'o jamana n'u y'i ka dɛmɛ dɔ seri i ma k'i sigi n'i commencera ka muruti u bɛ fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ i la k'i bin walima k'i faga i y'a faamu sisan e hakili Idriss Déby sara ten de yan non mais nka tun bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la a tun bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la mun nana ni kɛlɛ in ni nin fɛn in bɛɛ ye tan Idriss Déby ka kuma de commencera ka caya kuma sugu jumɛn ka to ka faransi tan kɛ ka to k'a fɔ k'ale yɛrɛ tun bɛ fɛ ka taa koyi ko mais ko faransi de ko k'ale ka sigi Idriss Déby m'o fɔ a y'o fɔ a ma mɛn a ma biyan a yɛrɛ kun ko k'ale bɛ fɛ ka bɔ yɛrɛ k'ale bɛ bɔ faransi ka wari yɛrɛ la très bien olu kuma fɔli daminɛ mɔgɔ b'o kuma façon ninnu fɔ faransi b'i bin mais maître ale dun bila a den dun sɔrɔ cogo di ka sigi a nɔ na oui mais i ka sigi wa a taar'u k'i fana minɛ k'i faga di Kassim ko in ma nɔgɔn koyi mais Tchad don a fɔ k'olu bɛ se kɛlɛ la olu tɛ se ka faransi ka mɔgɔw kunbɛn yan ka jɔnni kunbɛn kɛlɛ façon min don faransi ta ka jugu guerre asymétrique ye koyi o ye sokɔnɔ guerre ye olu ta ka jugu asymétrique ye parce que i t'olu natɔ yɛrɛ est ce que ye problème ye fɛɛrɛ min b'olu bolo nana a ka bon hakili ma bon donc n'u ye donyɔrɔ sɔrɔ olu bɛ taa o sira fɛ donc tant que n'olu de nana ni démocratie ye maa b'u bolo kɛrɛfɛ min ye opposant ye u b'o labɛn ka na e kama i yɛrɛ ka mɔgɔ sigilen ka taga opposant créer mais comment parce que ils mettent toujours deux fers au feu nɛgɛ fila de b'u bolo tasuma la ne déconné na don min u bɛ dɔ in lawuli mais c'est comme ça donc faransi y'o système de dilan opposant fana bɛ se ka lawuli fo a ka fanga sɔrɔ mais o tuma ne ye wariko min fɛ yen e m'o mɛn wa ni ye opposant ye ni u ye min sigi ne ma sɔn u bɛ taa wari di i ka opposant ma k'ale la taa i pan o kunna kɛ ni wariko t'a ɲɛ Côte d'Ivoire ta kɛra cogo di u ye mugu ci ye o ma mugu ci ka babo la ka taa minɛ yan e dun ko u y'o kɛ mɛnɛ donc c'est ça olu mun b'olu bila mugu ci la Côte d'Ivoire u ka dugu dɔgɔ u ka dugu tɛ u taara mun ɲini olu mun b'olu ni Alassane cɛ fo olu bɛ taa babo ta k'a gɛn ni marifa ye donc démocratie in nana de faransi bɛ se k'an mara cogo min na o de kosɔn an fana c'est à dire pendant 30 ans an bɛ faransi ka mara de kɔnɔ mais maître aw dun tilara k'o démocratie kelen don an ka sariya sunba kɔnɔ cogo di e k'i jɔ sa ma tila o kuma daga wulila mais ma tuluji soli a soli yanni suguri dun waati cɛ dɛ donc sisan n y'a f'i ye cogo min na président bɛ sigi députés bɛ sigi maires bɛ sigi a tɛ kɛ jɛlenya kan o y'an ka démocratie tiɲɛ filanan maa minnu bɛ sigi u bɛ faransi ka bila de la u bɛɛ wa mais la plupart kana bila mɔgɔ tɔgɔ fɔ la mais n'an tɛ faransi ka bila la mun bɛ t'an bila accord d'Alger signé na accord d'Alger ne m'a fait moi je suis l'un de ceux qui ont le plus combattu cet accord munna parce que tout simplement a maɲi a tɛ se ka appliquer hali taara Kidali ka taa fɔ yen a kun de ye dɔrɔn pour que ka nord mara confier mɔgɔw la mɔgɔ minnu ni marifa de b'u bolo afin que toujours n'an ka président ko k'a bɛ kuma u b'olu yara an kan yan
a terroriste ko n'a fɛn bɛɛ ye o kelen de ye est ce que bɛ k'a fa donc ni jamana min murutira wolu bila ka n'i murutira o b'o de k'i la sinon e bɛ se k'a faamu cogo di la MINUSMA maa 17 faransi maa ba 4 ani 500 o ni takuba o tɛ kelen ye o ni ECAP olu tɛ kelen ye nin bɛɛ tun bɛ Mali la yan u ye san 10 kɛ u ma se ka Kidali minɛ ka d'a ma. u ma se ka don o kun nakun t'o ye o. u gɛnna yɔrɔ min na kalo 2 an taara minɛ o kɔrɔ ye mun ye ça veut dire que terroriste ko in tɛ tiɲɛ min don dɔrɔn mercenaires de don minnu sigilen don tubabuw fɛ pour que don min na an b'u ka kuma sɔsɔ u b'u yara an kan a bɛ komi n'i ye fɛn dɔ sɔrɔ ka denmisɛnnin lasiran quoi masque dɔ b'i bolo chaque fois que n'i bɛ i bɛ fɛ a ka taa cogo min na n'a ma taa ten i b'o masque y'i k'a ɲɛ kɔrɔ a bɛ siran c'est ça donc démocratie y'o fana permet faransi ye démocratie nana ni mun wɛrɛ ye tuguni démocratie nana de ni corruption a yuruguyurugu à ciel ouvert parce que tant que wari de bɛ mɔgɔ la passer donc e tɛ se ka sigi que e ma wari suɲɛ o ne ma e ta ka wari suɲɛ e bɛ passer cogo di élection mana se e bɛ wari bɔ min e yɛrɛ k'a lajɛ sariya yɛrɛ kɛlen don ka maires sigi ka sɔrɔ k'a fɔ k'u tɛ sara o tuma maire mana sigi k'a tɛ sara o e bɛ fɛ a ka balo cogo di ten ne yɛrɛ m'o faamu a dun bolo bɛ nafolo la dɛ a bolo bɛ nafolo la tɛgɛ bɛ miliyariw la par an e ko k'o tɛ sara o ye k'i bolo don dibara kɔnɔ k'a kana to yen o bɛ ɲɛ yan o tɛ nkalon yan donc an ka démocratie nana laban ten de maa si dalen tɛ foyi la c'est à dire que pouvoir tɛ foyi a dabɔra min kama ko pouvoir dɔ ka dɔ jɔ foyi tɛ foyi jɔ fanga bɛɛ labanna président dɔrɔn de tɛgɛ kɔnɔ ale mana min fɔ n'a ko min o don i y'a faamu bon donc démocratie nana ni peut-être classe jɔw ye a nana ni nin ye peut-être a nana ni yiriwali dɔw ye sira jɔw ni fɛnw na mais a kɔlɔlɔ bonyana tellement que a kɛra sababu ye ka jamanadenw tigɛ jamana na mais politique mɔgɔ dɔ ko ka sɔrɔ maintenant k'an ka armée fana k'o ta tiɲɛ politique mɔgɔ dɔ ko parce que tubabuw y'a f'u ye ko a kana taa ka wari don armée ni fɛn na sa ko nafa t'o la ko a ye taa don école la kalan tɛ kɛ donc a kun de ye pour que ka na an sɛdennin minɛ ka sɔrɔ ka to k'u ka fɛn ta n'an ko an bɛ kuma dɔrɔn u b'a jigin an ɲɛ kɔrɔ bon an ka démocratie kɛra tan san 33 an y'o 33 tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'a bilan global ta ça n'a servi c'est-à-dire que c'est négatif mais parti politique mɔgɔ dɔ ko ka bɔ 1960 la ka na 70 la ko min ye o waleya mun kɛra o kɔnɔna na ko k'a daminɛ 1970 k'a daminɛ 90 la ka na se 2024 ma k'o ɲɛna ka tɛmɛ 60 ta kan bon i b'a dɔn olu b'o fɔ min na olu b'o fɔ de parce que Modibo Keyita ye jamana sɔrɔ jamana min foyi tun tɛ yen donc ale tun kan ka usine kelen-kelen na fɛn maliyɛn mago b'o la ale y'a essayer k'o usine jɔ donc mɔgɔ min y'o usine caman jɔ usine de huilerie usine de métallurgique usine de ceci cela donc a tigi ye baara kɛ i ye n faamu mais Modibo ka problème kɛra min ye Modibo kɛra dictateur de cogo di mais Modibo milicien kun tɛ yan m'o kibaru mɛn yan n y'o mɛn milicien k'i ta k'i bɔ yen a ma laban ka assemblée ci ka gouvernement ci ka CDR sigi yan comité de défense de la révolution m'o kuma mɛn yan donc o kɔrɔ de ye fanga bɛɛ concentré la ale kelen tɛgɛ kɔnɔ donc a kɛra dictateur ye i y'a faamu o de kɛra Modibo ka fiɲɛ n t'a fɔ pour que k'a critiquer parce que maliyɛn de don min satɔ a ma foyi to a ko ni 30,000 tɛ juru dɔ 30,000 tun b'a la ko n'a ka pension nana k'u k'a sara 30,000 o juru tun bɛ Modibo la a satɔla ye testament kɛ ko n'a ka pension nana u ka cɛ ka wari sara président Modibo y'a mɛn delila ka min tulo la ko Modibo ye dɔrɔmɛ 1 détourné
Oh, mais dictateur kɔni kun don f'u ka sɔn an k'o fana fɔ dɛ. Ayiwa maître Cheikh Umar o san 30 in dɔw dun fana bɛ waso n'a ye dɛ u yɛrɛ ko k'u t'a fɛ a ka effacer ka bɔ an ka histoire la pewu kuma caman fɔra tile 2 in na mankanw caman kɛra wulikajɔw yɛrɛ kɛra ka barosigiw kɛ k'a yira k'a fɔ ko démocratie de ye fanga yɛrɛ ye ko foyi tɛ min bɛ se ka bila a nɔ na. Ni démocratie kɛcogo ɲɛna foyi tɛ yen min bɛ se ka bila a nɔ na. Kɛcogo ɲuman. Kɛcogo ɲuman. Mais ni démocratie kɛra i n'a fɔ an kun bɛ k'a kɛ cogo min na foyi man jugu a ye diɲɛ kɔnɔ. Donc n'a fɔra ko an ka segin démocratie la fɛn dɔ a cɛ ka ɲi mais à condition que an ka taa ɲuman kɛ dɛ. Si c'est pour que an ka segin élection bidon ninnu ni fɛn kirikara ninnu ka dɔrɔn nafa kelen a t'a la. Donc don min na n'an bɛ segin démocratie la il faut que a ka kɛ démocratie yɛrɛ yɛrɛ de. Mɔgɔw ka sɔn ka taa. Mɔgɔw ka sɔn ka taa. Par exemple, moi j'ai été extrêmement fier de l'Afrique. Sewara Afrique à venir là, le jour où j'ai appris que Diomaye Faye n'est qu'à passer. Ni keka gila on fait. Basiru. Ni ya on fait. Ni keka gila. U b'a fɔ ko jeune no k'a ka to parti. U bɛ taa bulletin bɔrɔ u bɛ taa bɔ yen. Japaka ninnu ni gajaba gajɛl mɔgɔ tɛ se k'i sen bila yɔrɔ min na u bɛ taa yen de fa bɔrɛ la urne na ka na n'a ye ko wala ko ninnu bɛ dɔw yɛrɛ ko ne ma ko nord la yen ale bɛ yen dugu min dugu dɔ dɔn a dugu tɛ tɛmɛ maa 100 kan o maa 100 yɛrɛ la maa 50 bolila ka taa guerre wulilen mais 2018 u ye bɔrɛ fa ka na urne na k'o fa ko wawa ko maa ba saba an t'a dɔn ba naani olu ye kala ta ye k'olu ye kala ta ye o tɛ jinɛkala ye o ye démocratie. Ayiwa mais maître nin bɛɛ la sisan est ce que an bɔra parce que yɛlɛma ni laɲini min bɛ ka kɛ est ce que u bɛna n'a to an ka se ka bɔ nin démocratie min san 33 ni bɛɛ lajɛlen bɛ k'a lagosi bi. An bɛ dugawu de kɛ démocratie fana tɛ girin ka na o. N'i y'a ye Sénégal b'anw ɲɛ nin cogo la parce que depuis le début olu ye démocratie ta depuis 1960 n'u ni Mali farala ka bɔ ɲɔgɔn na et ils ont opté pour le multipartisme ils ont opté u y'a décidé élection de bɛ k'u fɛ yen u y'a décidé dictature tɛ kɛ yen parti unique tɛ kɛ yen maa kelen ka fanga tɛ kɛ yen m'a dɔn ni bɛ k'a faamu donc o de y'olu bila anw ɲɛ o donc an bɛɛ an y'a daminɛ olu ye de 1960 à 90 olu ye san 30 k'a la anw ɲɛ e m'a ye olu ta ka ɲi n'anw ta ye fɛn dɔw bɛ olu tɛ k'u fɛ yen tubabuw fana ta ka ɲi n'olu ta ye parce que tubabuw b'a la ɲinaya san 400 donc hali n'anw fana bɛ segin a ɲuman na tuguni an bɛ to popapo la dɔɔni pendant à peu près san 150 o don dɛ démocratie yɛrɛ pour que a ka na yan fɛn fila de b'a bali fɛn fɔlɔ ye mun ye maliyɛn fanba ma kalan donc e bɛna min ɲɛ f'u ye ko min kɛ u t'a faamu la preuve député sigi la i bɛ député dɔw ye olu bɛna fɔ ko n'olu passera k'u bɛ pɔn jɔ pɔn jɔ ye député ka baara ye ale ta ye loi ta ye voilà bon donc u b'o fɔ mɔgɔw de ye maa minnu t'a ɲɛdɔn parce que u b'a dɔn fana k'u t'a ɲɛdɔn donc o ye nanbara fɔlɔ ye filanan ye jumɛn ye c'est à dire que an ka population fanba fila t'a si kun bɛɛ fantan fantan ka démocratie ye mun de ye dɔ di yan ne k'o bila n kun fɔlɔ yanni bala ka bɔ ou bien i m'a faamu e bɛna ko ne ka taa voter e ye o n'an voter ni voter banna ne bɛ e ye bilen yan donc i bɛ ne ta diya fɔlɔ ne b'o bila n kun n bɛ sɔrɔ ka taa voter i gagné sa i ma gagné i ma gagné o y'i kungo de ye ne yɛrɛ y'a mɛn ko Bankɔni na ko dɔ taara candidat dɔ 2000 combien la a taara lampadaire sigi Bankɔni na quoi mais mɔgɔw ma voter u ma sɔn ka voter a nana k'a b'a ka lampadaire bɔ mɔgɔw wulila kama a fana tun b'an ka sɔn o ma tuguni i ye problème ye yan jamana min fanba a ma kalan jamana min fanba fantan don n'i ko k'i bɔ démocratie kɛ o dugu la
a ka gɛlɛn donc au fur et à mesure que jamana bɛ développer au fur et à mesure de démocratie bɛ sɔrɔ ka na n'i y'a jateminɛ hali tubabu jamana ninnu na maa minnu ye tubabu jamana ninnu nana n'a démocratie ye a démocratie ɲɛna de parce que a daminɛna dictature ninnu de la fangafin fo de ka sigi maa minnu ye fangafin kɛ olu de ye Europe jɔ dɛ démocratie ma jɔ dɛ de Gaulle ninnu ayi de Gaulle tɛ fangafin ye dɛ de Gaulle ye kɛlɛ de kɛ pour que k'a ka jamana bɔ fɛn kɔrɔ Allemand bolo mais de Gaulle ye o kɛlɛba min kɛ i yɛrɛ ɲɛ b'o min na dɛ o parti kelenw nana quoi kalo saba Faransi libéré kalo saba dɔrɔn wulila k'a ka taa ka bɔ yen k'u ka tɛmɛ n'u ka baara ye k'u ka tɛmɛ ni élection u bɔlen gɛlɛya kɔrɔ u bɔlen deuxième guerre mondiale la kɔni maa min y'u bɔ u y'a gɛn k'a ka taa ka bɔ yen k'olu ka élection kɛ comme min ɲɔgɔnna k'a sɔrɔ olu de ye jamana firi min ɲɔgɔnna bɛ ka laɲini yan bi a n'o man jan ɲɔgɔn na parce que bɛɛ wulilen don parce que jamana kun firila o donc sisan c'est ça politique mɔgɔ bɛ min f'i ye Kasim politique mɔgɔ ka problème ye min ye c'est que ale da balo de bɛ politique la e da balo b'i ka média la cogo min na ka mɔgɔw invité ka fɛnw kɛ ka publicité ni fɛnw kɛ e da balo t'o la ne da balo tɛ avocaya ye client ka na an ka taa u ka dossier défendre bon politique ma fana da balo de bɛ élection na mais ni élection ma kɛ n k'o kɔrɔ de ye ko olu ka barama jiginna ko ka u kɔngɔtɔ meru kogo la dɔw la u tɛ transition yɛrɛ fɛ mais olu bɛ se ka sɔn ma donc il faut s'attendre à ce que mankan ka wuli c'est pour que o mankan façon kana wuli que moi j'ai toujours dit a y'u wele a k'u da don fanga la awɔ a y'u wele a k'u da don fanga la parce que yanni élection ka kɛ kɔngɔ bɛ sɔn ka dɔ fa pour que kɔngɔ ka n'u fa pour que dɔ ka bɔ kule la pour que fɛn ka a y'u wele a k'u da don a la mais maître est-ce que bɛɛ da bɛ se ka don bɛɛ da bɛ don sa dɔ tɛ ji dɔ min dɔ fɛ wa o de don a tɛ komi maliyɛn bɛɛ bɛ wele o tɛ o n'i ye ko ta sisan i bɛ taa sɔrɔ ayi gurupu de bɛ yen partiw sigilen don ou bien ADEMA bɛ yen RPM bɛ yen IRD bɛ yen M5 n'a démembrement bɛ yen Malikura ni Sogɛli ta ni Imamu ta ani voilà donc i b'u bɛɛ wele kelen d'u bɛɛ ma i y'a faamu ka tɔ dafa ni société civile ni fɛnw ye et puis l'affaire est réglée dɔw bɛ se ka don CNT fana na bɛɛ bɛ kɛ sew i tɛ mankan mɛn mankan kelen i t'a mɛn ATT ma kɛ yan consensus e m'a ye yan mankan wulila mais a wolola kojugu la dɛ a ma wolo foyi la non Faransi de ye ATT bi dɛ kana ɲinɛ o yɔrɔ kɔ dɛ politique mɔgɔ ma wuli ATT kama le fait que a ma to Faransi ta la et que guerre wuli Faransi de taara guerre wuli guerre wulilen o y'a sɔrɔ an ma labɛn donc militaires dimina kɔrɔ u y'a bi mais politique mɔgɔ e ye politique mɔgɔ jumɛn ye k'a wulila ko ATT ka taa ka bɔ yen o kɔni ma kɛ o tun tɛ yen hali n'o bɛ kɛ yen i bɛ taa sɔrɔ maa kelen maa kɛmɛ cɛ la donc o maa kelen tɛ se ka fɛn kɛ tu as compris ayiwa maître sisan an y'a ye k'a fɔ ko IEM cira tɔn caman bɛ ka ci mɔgɔw bɛ ka wuli k'u jɔ dɔw kɔni taara n'u ta ye cour suprême na olu ka section administrative la yalama tɔnw cili kɛrɛnkɛrɛnnenya la IEM e yɛrɛ bolo waati min filɛ nin ye nin waati na est ce que a kun kan ka kɛ dɔw ko fana ko yan'u kun k'a ci k'u kun k'a lajɛ ko ka IEM yɛlɛma k'a bɔ nin taabolo in na k'a kɛ cogoya wɛrɛ ye e yɛrɛ ka fɛla ye jumɛn ye IEM ko in na Kasim an bɛɛ ye IEM kɛ ka tɛmɛ koyi kɛra n'i y'a ye nin ko bɛɛ donna IEM ko la parce que IEM kabini le début a kɛra politique mɔgɔw ka banmuru de ye ni IEM tɛ Musa bɛ bi yan IEM ka su minnu bɔra a tila bɛɛ tɛ olu ye donc IEM bɛ jate IEM yɛrɛ ma tila ka don CTSB la donc a kɛra force politique de a kɛra force politique de même n'a ma ti fɔ a ma ko parti association gansan kɔni tun tɛ bilen association a kɛra politique de
o politique de continuer na jusqu'à ce que ayem mɔgɔw bi wele ni maa min kɛra a ɲɛmaw ye olu bɛ nin sɔrɔ u bɛ nin sɔrɔ u bɛ nin sɔrɔ hali a dɔw tɛ fɛ ka kalan bila o nafa kama dɔw ye donc ni fɛn min b'o cogo la jusqu'à ce que ko nana kɛ maintenant marifaw ni BCw ni fɛnw de bɛ kɛ campusw ni fɛnw na ça quand même c'est trop su ka ca donc ministre ye IM dissouli min kɛ moi je suis d'accord parce que association man ka kɛ ten a kun yɛlɛmana ka kɛ milice façon dɔ de ça porte atteinte à la sécurité de l'État donc n'o cira o tɛ se ka kɛ baasi ye mais foyi t'u bali u ka mouvement wɛrɛ dilan min tɔgɔ tɛ IM u bɛ se k'o dilan o waleya ɲɔgɔnna kɔni kɛ min tɛna o waleya ɲɔgɔn kɛ enquête de moralité ni fɛnw bɛ kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa sɛbɛnw de bɛ ka na mouvement kura dilan sinon charia la chacun a le droit de créer une association voilà. mais bi a mankan cayalen don a ye mɔgɔkɔrɔw wulile olu bolo ko a kan ka lajɛ fɛɛrɛ kan ka sɔrɔ a la a kan ka se ka segin ka na cogo min na e yɛrɛ bolo sariya ko la u kan ka taga sariya sira fɛ wa mais n'u b'a fɛ a ka segin ministre ye décision de ta o n'a ye arrêté de ta k'a dissous ou bien décret ka gouvernement y'o ta mais u ka décret attaqué cour suprême na kɛ sariya y'o de fɔ n'i ma jɛn n'a ye kalo 2 b'i bolo ka attaqué n'a y'a sɔrɔla i ni dissolution man kan cour suprême b'o fɔ voilà donc a ye mu ko in e yɛrɛ bolo a ka ɲi ta an ka fɛɛrɛ ka sɔrɔ denmisɛnninw ka kura sigi sen kan mais u ka kura sigi min bɛ se ka sariya bato mais maître an b'o bɛɛ kɔnɔna na kunun na sini conseil des ministres fana na tuguni ministre y'a jira k'a fɔ ko jɛkulu i n'a fɔ M5 n'a ɲɔgɔnnaw olu minnu bɛ sigi ten partout ka wuli kuru kan k'u fara ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ sɛbɛn t'u la k'o bɛna na dabila ko sabula k'u bɛ k'a ye k'a bɛ ka na ni gɛlɛya ye est ce que o tɛ dan sigi démocratie yɛrɛ hakilina la o tɛ dan sigi a la normalement sariya bɛ bɛɛ bolo a ka fara ɲɔgɔn kan ka cause dɔ défend o de bɛ wele ko association syndicat walima parti mais n'aw sigira a kan ka taa déclaration de kɛ ministère la walima gouvernorat la pour que aw ka jate i b'a fɔ jɛkulu sinon a tɛ jɛkulu ye koyi ne dabali banna yɛrɛ ko récépissé yɛrɛ tɛ M5 la o M5 bɛ o récépissé bɔ min maa minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ tilese k'u jɛ fɛ ka fanga kɛlɛ tan b'olu bolo k'olu bɛ récépissé munna o fan dɔ fana ye lettre ci ministre de l'administration territoriale ma k'u ye dɔ gɛn mais o ye M5 kɔnɔ maa mana maa gɛn i da sago de fɔ maa tɛ se ka maa gɛn ayi papier t'a la o sariya ɲɛkɔrɔ a comme olu ye ministère de l'administration non olu ye ministre écrit u bɛ min nɔfɛ c'est que désormais ni ministre bɛ weleli kɛ a k'a fɔ olu ɲɛna ko an bɛna réunion na u k'a fɔ olu ye k'a fɔ ko u k'olu invité u kana ɲinɛ olu kɔ mais M5 en tant que tel n'a pas de papier sariya la a tɛ yen est ce que bɛ ka ko in fɛ o jɛkulu caman bɛ kɛ parti politique la Espoir 2002 tɛmɛna yan o de y'o ni Espoir 2002 APR olu bɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn cadre de ka concertation objectif dɔ ɲini n'an y'o sɔrɔ c'est fini voilà donc an tɛ sariya ko de ne bɛ association créer i ka taa papier déclarer récépissé bi d'i ma ministère la walima administration ou bien gouvernorat la ça dépend i bɛ politique de la ou bien i tɛ politique la i y'a faamu voilà récépissé de bɛ a to sariya bɛ reconnu comme comment on appelle ça regroupement sinon n'a ka di i bɛ se ka fɛnw kɛ o mais i tɛ se ka taa justice la ni récépissé t'i bolo i tɛ se ka taa latigɛ hali ka taa tribunal la i tɛ se i y'a faamu wa pour que i ka taa tribunal n'a ka d'a ye ne an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan su in na o n ko bon an ye association dɔ créer an bɛna kɔɔri bɔlaw dɛmɛ maa bɛ se k'an bali o la n'a ka d'a ye an tɛna réunion kɛ i ka bureau la yan an bɛ se ka taa ne fana fɛ yen bon o donc o ye association de ye mais association in ka jate fanga fɛ fo récépissé a k'i lakodɔn donc M5 ninnu mɔgɔw wulila dɔrɔn k'olu wulila dɔrɔn u yɛrɛ dɔnna n'u ka marche fɔlɔ de ye 5 juin ou bien
tu penses que n'olu kun tara i bɛ ka régime na ko ka récépissé di u b'o di yan u t'a di donc olu yɛrɛ m'o ɲini olu ta dama dabɔ o kama olu ta dabɔra ka fanga bin donc fanga binni on n'a pas besoin de papier pour ça. Ah ben bi comme fɔlɔ ɲɔgɔn b'u ni ɲɔgɔn cɛ et puis ko bɛ ka taga sira min fɛ n'i y'o jateminɛ a bɛ k'i i n'a fɔ sisan ko dɔ bɛ fɛ k'i sɛbɛn sariya la ka dɔ kɛlɛ. non sariya tɛ M5 la. papier t'a la récépissé t'a la statut t'a la foyi t'a la M5 ta ye min ye faamaw bɛ fɛ ka tugu maa min kɔ u bɛ tugu o tigi kɔ morceau min n'u bɛ fɛ ka tugu o kɔ u bɛ tugu. morceau caman bɔra sa dɛ. bon morceau tɔ ninnu donc n'ala ye min kɛ a banna. ayiwa c'est tout. maître an y'a ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ kumaba min bɛ bi nin dɔgɔkun in na kosɛbɛ o ye k'a fɔ ko furancɛla fanga k'a yɛrɛ ye sɛbɛn min ta k'a jira k'a fɔ ko a ye kalo 24 fara a yɛrɛ kan n'o kɛra san 2021 ka na se nin waati ma n'o ye san 2024 ye ko san 2 o dafara n'o ye kalo 24 ye ko bi min ye jɛkulu dɔw ye n'olu ye synergie mɔgɔw ye olu ye wuli ka jɔ olu yɛrɛ ma wuli ka jɔ yɛrɛ kɛ parce que an y'a ye k'a fɔ ko magistrats ka tɔn référence syndicale ale ni procureur poursuivant olu de ka tɔn taara ni sɛbɛn ye kunu cour suprême na k'a jira k'a fɔ ko bi ko jamanakuntigi tɛ jama kɔnɔ ko min ye institution ye ko k'olu ci ka bɔ yen e yɛrɛ bolo sariya bɛ mun de fɔ nin ko in na kuma tɛ aw minnu ye sariya sunba kura in baaraw kɛ. Kasimi i ka ɲininkali diyara n ye n b'a fɛ i ka n lamɛn pour que ka kuma in kunkun n'a ɲɛɲɛ faamu dakuru dama dɔ la. Mali bɛ don min na i ko bi papier 3 de y'an ka sariya sunba ye sariya sunba 3 de bɛ yan. cogo di maître sariya sunba 1 de kan ka kɛ jamana kɔnɔ. 1 3 de bɛ yan. 3 maître 3nan ye jumɛn ye. Constitution de 1992 o bɛ sen na hali bi. o ma ban de. a ma ban. charte de la transition k'o b'o dafa. i ka kuma faamu. o ye 2 ye. an y'an t'o bɛɛ kɔnɔna na an ye constitution kura fana ta o fana promulguera. o ye 3 ye. 3 tɛ. ni sariya sunba 3 bɛ yen jɔn de b'o ko ɲɛdɔn bilen. aw sariya dɔnnaw kɛ. mɔgɔ t'o ɲɛdɔn bilen o donc a fɔra de ko cour constitutionnelle ko ni jamana batakiw ɲaamina cour constitutionnelle de b'a jalatigɛ. donc transition a bɛ ka base ni sariya 3 min kan a banna wa a ma ban n'a banna mun kan ka kɛ cour constitutionnelle de bɛ se k'o kɛ o jalatigɛ. mais pour que cour constitutionnelle k'o jalatigɛ fo cour constitutionnelle ka saisi. mɔgɔ ka s'a ma. mɔgɔ ka s'a ma mais mɔgɔ jumɛn de bɛ s'ale ma minnu ye lettre ci olu ka demande tɛ reçoit. cogo di. non parce que cour constitutionnelle tɛ se ka saisi maa gansan fɛ ni élection tɛ. magistrats ka fɛn syndicat. cour constitutionnelle pour que olu ka saisi il faut que faama dɔw de bɛ yen min ni constitution y'a fɔ olu de bɛ se ka cour constitutionnelle saisi. maître i bɛ ka kuma ba fɔ bi o kuma Serifu ye wuli ka jɔ min kɛ ka taa n'a ka plainte ani Daramani Jara olu. non kana kɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ ye. wayi. parce que n delila n kɔrɔkɛ de ye Serifu ye n delila ka critique dɔ k'u ka fɛn na a bɔra ka kuma caman fɔ ma mais n ma jaabi. ne ka kuma kun tɛ k'olu ka baara. e yɛrɛ bolo sariya bɛ min fɔ mɔgɔ voilà ne bɛ fɛ de maliyɛnw k'a faamu mais mɔgɔ ko tɛ n kan tɛ Serifu ma n kan tɛ Daramani ma. i n ka kuma faamu n kɔrɔkɛ Serifu ye Daramani n'o ye école kɛ i y'a faamu mais n'a ma ɲɛfɔ maliyɛnw ye u t'a faamu normalement faamaw tun kan ka bɔ k'a fɔ an ye mun de kɛra. aw ko fɛn bɛ ban 2 ans. bon 2 ans sera a bɛ bɔ k'a fɔ an ye dɔ farala kan wa a ma fara kan. a ko bɛ cogo min i b'o fɔ o tɛ baasi ye population bɛ bɔ punpa la mais n'o ma kɛ ne bɛ min dɔn o de ye maa wɛrɛ tɛ se ka nin ko trancher ni cour constitutionnelle tɛ. mais cour constitutionnelle tɛ se ka saisi maa gansan fɛ syndicat tɛ se k'a saisi
association tɛ se k'a saisi parti tɛ se k'a saisi ni élection waati tɛ i ka kuma fɔ n'i ye candidat ye i bɛ se k'a saisi mais n'o tɛ kilese kuncɛ fɛ comme ça ka na k'e ye association ou bien e ye syndicat ou bien e ye parti o tɛ se ka kɛ o dun ye sɛbɛn minɛ mais n'i taara déposer u b'a minɛ kɛ u b'a minɛ mais u bɛna min jaabi min di i bɛna o ye ou bien donc sisan maa min bɛ se ka cour constitutionnel saisi nin ko in na o ye CNT mɔgɔw olu bɛ se ka hakilina ɲininkali olu de bɛ se ka jɛ olu yɛrɛ à peu près 30% o mɔgɔ dɔ n'olu b'o bɔ CNT conseil olu bɛ se k'o kɛ président bɛ se ka cour constitutionnel ɲininka premier ministre bɛ se k'a kɛ n b'a dɔn ne bɛ k'a faamu olu autorité damadɔw de bɛ se k'a kɛ donc ne Kasim Traoré tɛ se ka wuli k'a fɔ ko non non n'i y'o lettre bila ka taa a dɔw la o t'i jaabi yɛrɛ u t'i jaabi ayi mais olu b'o jaabi yan o bɛ ka demande reçoit sur quelle base constitution wo charte wo o si tɛ maa yeleke yamaruya ka taa demande dɔ don cour constitutionnelle la donc CNT mɔgɔw premier ministre jamanakuntigi yɛrɛ olu yɛrɛ bɛ se k'a kɛ olu bɛ se k'a kɛ i y'a faamu sisan bon donc olu dun maa kɛ ɲɛna ko komi magistrat jɛkulu don syndicat don n ko olu u bɛ sariya non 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 olu ma kɛ olu maa minnu kan ka kɛ olu ma kɛ donc an b'an jɔ de olu bɛna min fɔ an ye voilà mais e yɛrɛ bolo bi transition in a banna de wa a ma ban de parce que décret min bɔra n ye a mɛn ɲɛfɔlikɛla dɔw da ko aw ye sariya suma min sigi ko fo kalata ka kɛ k'o de bɛ transition kun cɛ ne ko an bɛ kumana waati min na sisan jɔn de bɛ kuluba Asimi kɛ a bɛ yen mun na ni transition banna a bɛ mun na yen transition ma ban a ma ban o président bɛ yen premier ministre bɛ yen gouvernement bɛ yen i yɛrɛ bɔra ka ORTM lamɛn i y'u ka cérémonie ye donc transition ma ban maintenant est ce que n ko ninnu y'a ɲini tribunal fɛ cour suprême fɛ de cour constitutionnelle fɛ de k'a k'a fɔ k'a banna ko ka ninnu gɛn ko institution bɛɛ ka gɛn donc o kɔrɔ ye u bɛ yen de wa a ma ban donc n'a banna u tɛ se ka sigi yen n'a banna u tɛ yen yan o kɔni bɛ yen mais komi ko k'a bɛ sariya sunba kura in kɔnɔ aw minnu y'o sɛbɛn an bɛ fɛ k'o de faamu n bɛ min f'i ye sariya ye gɔlɔnkɔti de ye koyi n bɛ deli k'o f'i ye voilà sariya ye kana ɲinɛ o kɔ dɛ ka sariya foyi tɛ yen n'a bɛ min fɔ ni yɔrɔ wɛrɛ n'a tɛ tila ka fɛn wɛrɛ fɔ min n'o tɛ kelen sariya de b'a f'i ye ko n'a fɔra sisan k'e nɔ minɛna k'i ye mɔgɔ faga ala man kisira donc ko ni juge t'a kalama ko ma k'a ɲɛna a bɛ fɛ k'a ɲɛdɔn juge bɛ se ka dɔgɔtɔrɔ dɔ désigner k'a ka taa maa min sara a ka taa sɛgɛsɛgɛ yala a fara de wa ou bien a y'a yɛrɛ faga de wa ou bien a sara a yɛrɛ ma de o dɔgɔtɔrɔ tɛna t'o papier dilan juge ye dɔgɔtɔrɔ ya dɔgɔtɔrɔ ka papier mana na k'a fɔ ko nin de don o sariya kelen de bɛ tila k'a f'i ye tuguni ko n'a ka di juge ye a b'o papier bila kɛrɛfɛ min y'a yɛrɛ jɛ a b'o fɔ o kɔrɔ gɔlɔnkɔti tɛ a yɛrɛ ye mɔgɔ min bila baara la ko ka taa ɲɛɲini voilà o nana jaabi min d'a ma o nana jaabi min di sariya ko n'a ka d'a ye a b'o bila kɛrɛfɛ min y'a yɛrɛ diinɛ n'a ŋaniya a b'o fɔ a bɛ tɛmɛ o kan bon donc i bɛ loi o loi ta maa minnu b'a f'i ye ko transition banna minnu ko k'a ma ban argument de b'u bɛɛ bolo u bɛɛ de bɛ se ka t'u ka dossier défend là où ça doit être défendu cour constitutionnelle de b'a jalatigɛ mais cour constitutionnelle nin cogonin na ta ne b'a dɔn u bɛna fɔ de ko les demandes sont irrecevables parce que maa minnu kan ka don olu ma don i ye problème ye mais ni parti politique jɛkulu dɔw fara ɲɔgɔn kan ka taa don sisan o tɛ marché fo ni élection wagati non fo na député de b'u bolo wa parti dama tɛ se ka kɛ o élection anti élection na pour que parti ka se ka don maa min bɛ se ka don n y'olu f'i ye sisan sa mais maître est ce que transition fana bɛ se ka to ta k'a tɛ ban wa transition tɛ se ka to ta k'a ma ban mais a mana kɛ cogo o cogo la
maa minnu nana ni transition mɔgɔw ye papier mana n'u ye koyi donc u bɛɛ ye jusqu'à ce que don min na ni élection kɛra ka président sigi ɔhɔ f'i k'o fana de faamu sariya fana baselen don n'a y'a sɔrɔ la a bɛ se ka appliquer de n'e ko ko transition banna e ka t'i sigi kuluba ka lajɛ sini sɔgɔma aw bɛ su in na de. a su in na il faut aller. o la n b'a dɔn n'a banna n'a ma ban. n'a banna n'a ma ban i bɛ bɔ a kalama. ɔ mɛ munna o nin bɛɛ la o mɛtiri bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ décret fana ale fana ye sariya de ye jamana bɛ baara kɛ ni min ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko o taara k'a sɔrɔ degun t'a la fosi t'a la mɛ munna bi ɲɛmɔgɔw tɛ bɔ ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ɲɛna. n'o de f'i ye u kan ka k'o kɛ u kan ka k'o kɛ ni dɔ bɛ fara transition kan u kan k'o décret fana ta. k'o fɔ mɔgɔw ye ne ka jate la o bɛ mɔgɔw bɔ kunpa la o b'a to fana an b'a dɔn ko transition kan ka taa jusqu'à ce moment mais n'o ma kɛ aya a filɛ dɛ maa min kan ka kiiri tigɛ o ye cour constitutionnelle ye maa minnu kan k'o saisir olu b'u yɛrɛ dɔn. donc n'olu si m'u saisir o kɔrɔ ko ninnu bɛ to yen sa kɛ. o tɛ yen ka ban. ayi mɛ komi minnu bɛ ka laɲini kɛ olu ko ko u ka ko banna de o ko jamanakuntigi yɛrɛ ka jɔyɔrɔ labilalen don. Kasim sariya po pa po c'est à dire pour que an ka bɔ nin kɔnɔ nin sɔsɔli ni nin fɛn ninnu sariya ka charte tɛ fɛn tɛ fo élection de ka kɛ fo président kura ka sigi. o la an bɛ bɔ nin bɛɛ kɔnɔ. n'a o sigira waati min o ye tɔ ninnu bɛɛ bila texte tɔ bɛɛ bilalen ye ka da constitution laban in ma. donc fo tant que an ma bɔ o kɔnɔ tant que an ma président kura ma élection présidentielle ma kɛ président ka sigi an bɛ to nin ko in de la tan. donc mɔgɔ bɛ se ka mago baara kɛ ni transition constitution 92 ye i bɛ se ka baara kɛ ni charte ye hali bi. min y'i diya i b'o fɔ kɛ mais min ye fanga fana diya a b'o kɛ n ko de don. donc fanga ko de don wa. fanga ko don. ne yɛrɛ n ko texte ni sariya ko de don n ko o de b'a to. Kasim sabali sa kana kuma. ayi mais maître u b'a fɔ cogo min ka n'i ka foronto dun da kɔnɔ. non n bɛ fɛ k'a faamu parce que kunun ni kunna sini i ye min fɔ minnu ko ko a banna tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n'i y'u lamɛn i b'a fɔ ko tiɲɛ na k'u ta ye tiɲɛ ye nka minnu fana ko k'a ma ban n'i y'olu fana ka daliyaw lamɛn a fɔbaga ɲɛnɛmaw n'a lafasabaaw da i b'a fɔ ko ko nin ko in ka gɛlɛn bon i bɛ to ten. sisan an ka jate yɛrɛ k'a banna cour constitutionnelle bɛna jɔn de kɛ président ye. n'a banna o kɔrɔ ye minnu bɛ yen olu ka taa. minnu bɛ ka laɲini kɛ olu ko ka transition civile kura de sigi. transition civile ni jɔn de bɛ k'a ɲɛmaa ye e wa ne o bɛ sigi ni dalilu jumɛn ye loi jumɛn y'a fɔ ko ni transition in banna ko bon transition civile ko o bɛ sigi ko a premier ministre ye nin ye a président ye nin ye a ministre ye nin. donc minnu ko ka dɔ fara a kan olu ta ye hakilimaya ye ka tɛmɛ minnu b'a la ko a banna. n'i ko k'a banna e ka t'i sigi kuluba k'a lajɛ. i bɛ tigi ye quoi. voilà a ma ban. ayiwa maître a banna papier dɔ la. mais a ma ban dans les faits. tiɲɛ na. voilà dans les faits a ma ban. maa minnu kan k'o cour constitutionnelle ko n'o fɛn olu ma saisi donc an ma sigi de k'a lajɛ fɔlɔ kɛ. voilà. ayiwa an y'a ye k'a fɔ jalo ko kuma fana bɛ sen na ko min ye sigi ka fɔ ye yaasa an ka se ka bɔ nin degun ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na e yɛrɛ bolo est ce que mɔgɔ bɛ garisɛgɛ ba don o ma wa. non dialogue ka ɲi mais tiɲɛ ne yɛrɛ la ne kun fɛ dialogue in dabɔra min kama ne ma d'a la n'a bɛna k'o ye parce que ne ka jate la dialogue in kan ka kɛ fɛn fila de kan fɛn fɔlɔ ye mun ye rébellion min ni an sera olu la sisan nɔrɔ bɛna gérer cogo di maa minnu tun ye marifa ta u ka cas bɛ gérer cogo di pour que attaques ni fɛnw bɛɛ ka dabila pour moi o tun ye transition o tun ye dialogue sujet fɔlɔ ye sujet filanan ne kun fɛ dialogue kun kan ka kuma syndicats de fɛ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ grève wɛrɛ kana na don a la k'a ko tɔ bɛ nɔɔni pour moi o dialogue syndicats de kan ka na olu la bon parce que fɛn min ye politique dialogue ye an tilal'o la ka ban assise kɛra constitution kura taara loi organique bɛ ka ta donc politique ko tɛ bilen quoi
jamana y'a ka option kɛ o ko olu ka siraw kama la ka ban ouais. mais maintenant dialogue kan ka kɛ nin fila min kan est ce que a bɛna k'o de kan parce que rebelle olu tɛ nana o kɔni tɛ na bon syndicat ne ɲɛ tɛ ɲɛ la olu kun k'olu bɛna papier signer dialogue la k'u bɛ grève jɔ k'u tɛ grève kɛ bilen ne ɲɛ t'o la bon donc dialogue in bɛna kɛ mun de ye ne kɔni fɛ vraiment nin fila de ka f'an k'u ka sɛbɛnw nataw wa ye. donc an b'an jɔ k'u lajɛ fɔlɔ résolution ni fɛnw mana ta an bɛna dɔn u ye résultat min sɔrɔ ayiwa maître démocratie ko dɔ ni maaw yɛrɛ bɛ u da a la kuma bɛɛ o ye ko maaw bɛ se k'u hakilina fɔ k'a sɔrɔ u ma degun sɔrɔ maaw bɛ se ka kuma nka loi sur la cybercriminalité a bɛ n'a fɔ ale kɛlen don ka maaw siran kuma kura min yɛrɛ bɛ yen crédit de l'état in atteinte au crédit de l'état in aw minnu ye sariyatigiw ye a ko bɛ cogo di. Kasim dasago fɔ je crois que n'a mɔgɔ b'a défend jamana in kɔnɔ ne y'a dɔ ye parce que ne yɛrɛ ye o ye n bɛ débat la donc a man di n ye mɔgɔ ka binɛ ko parce que i ka kuma porokotora a man di n ye mɔgɔ ka minɛ k'i ka kuma porokotora ka sɔrɔ i m'a dabɔ a kama kuma bɛ se ka mɔgɔ janfa i y'a faamu i b'i to kuma na kuma dɔ bɛ sɔrɔ a bɛ tili la donc n'a y'a sɔrɔ la i m'a dabɔ kojugu kama pour moi i man ka minɛ e ma nkalon tigɛ ka da mɔgɔ la i ma mɔgɔ nɛni bon mais fo kuma porokotora à mon avis mɔgɔ man ka datugu o kama juge kan k'i ŋaniya lajɛ est ce que i y'a dabɔ juguman de kama bon maa si tɛ se ka nkalon supporter ka nkalon da i la mɔgɔ tɛ se k'o jɛ n'o ye k'i nɛni mɔgɔ tɛ jɛ n'o ye mais k'i hakilinata fɔ jamana taabolo kan o man ka kɛ minɛnikun ye bon mais ne ye min faamu pôle cybercriminalité mɔgɔw olu baselen don article dɔ de kan o article in o ye article 58 du code pénal article 58 in b'a fɔ ko ni mɔgɔ ye kuma fɔ kuma min n'o o bɛ se ka kɛ ka sababu ye ka mɔgɔw tigɛ jamana na o de ye k'o ye atteinte au crédit de l'état k'i kan ka minɛ parce que i y'o kuma fɔ o article 58 dun a arrangelen don chapitre dɔ de kɔnɔ code pénal kɔnɔ n'a bɛ fɔ ko chapitre des crimes et délits à caractère racial ou régionaliste ye n ka kuma faamu wa a arrangelen don catégorie min kɔnɔ o catégorie ko de k'ale bɛ kumaw de ka kuma minnu ni a y'a sɔrɔla a ɲɛsinnen don siya woloma kow ma i ye siya woloma kuma dɔ fɔ walima ka région dɔ défend ka tɛmɛ ka yɛlɛ dɔ kan ou bien ka mɔgɔ dɔ wusaya ni mɔgɔ dɔ ye mais o chapitre tɔgɔ de mais article yɛrɛ kɔnɔ a ma fɔ nouvelle raciale ou walima nouvelle propagation de nouvelle race à caractère racial o t'a kɔnɔ mais hakili de b'a sama ka taa nɔrɔ o chapitre la donc juge ko k'olu t'o de kɛ a fɔra donc ni racial ma fɔ dɔrɔn n'a fɔra dama i ye i ta buruja donc i bɛ taa kaso la tant que kuma in tɛ tiɲɛ parce que ne wulila de o ka t'u ɲininka o a ko bɛ cogo min u k'a ɲɛfɔ n ye n k'a faamu yaasa i ka se k'i ka client parce que atteinte au crédit de l'état min bɛ yen n'an kun b'o dɔn o bɛ kuma wariko de kan i y'a faamu wa mɔgɔ dɔ ka taa bɔ sisan k'a fɔ he maa si ka n'i ka impôt sara an tɔɔrɔ la an tɛ foyi sara e t'a fɛ ka e t'a ka wariko sɔrɔ ko buruja sa k'i bɛ taa kaso la o la ou bien i ka taa fɔ ko bon ko bankiw bɛɛ ka t'i ka wari bɔ sinon jamana binna dɛ a kana bin k'i ka wari to a kana bin k'i ka wari to a kɔ n'i y'o fɔ e b'a fɛ ka jamana wariko firi de i bɛ minɛ o la i y'a faamu mais o minɛni ninnu ye wariko kuma de ye d'ailleurs loi b'a fɔ o yɔrɔ la ko maa tɛ se ka nɔ minɛ o la tant que
état ma ministre des finances ma plainte do donc ne o yɔrɔ min ye n bɛ deli k'o ɲɛfɔ mais nin don n yɛrɛ de wulila n yɛrɛ ma i n'a fɔ n wulila outrage magistrat ko la cogo min na n'an ye ɲɛ sɔrɔ o la n wulila ka taa police cybercriminalité la k'u k'a ɲɛfɔ n ye ne ko olu bɛ ka minɛni kɛ base jumɛn de kan ne m'a faamu quoi c'est là que ni mɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn ye olu ye article 58 in yira n na n y'a kalan mais a sɛbɛnnen don chapitre des crimes et délits à caractère racial ou régionaliste donc ne ka jate la tant que n'i ye kuma fɔ fo kuma in f'a ka kuma siya ko ni religion ko ni fɛnw de kan o ye ka faamuya ye bon olu ka faamuya t'o ye olu ka faamuya la une fois que kuma kɛra ko ka état buruja dɔrɔn olu b'i nɔminɛ puisque fanga b'olu de bolo bɛɛ t'i kuma cogo dɔn fanga bɛ juge de bolo n'ale y'a faamu cogo min na ne ko i m'a faamu ten polisiw ni gendarmew b'ale de bolo olu t'e bolo donc a bɛ to ale de ta la a bɛ to ale ta la ko in de ouais mais maître est-ce que atteinte au crédit de l'état o ni politique mɔgɔw ka ko politique mɔgɔw bɛ se ka bɔ k'u hakilinaw fɔ est-ce que a tɛna ni gɛlɛya o la a faamunen don cogo min na justice fɛ i kɛra politique maa ye o i kɛra fɛn fɛn ye sa ne kɔni ye kuma fɔ ko min bɛ état buruja et que o kuma tɛ tiɲɛ ye siga kan k'u b'i nɔminɛ siga foyi t'o la non u b'i nɔminɛ fo n'u ma bɔ a kalama mais olu yɛrɛ bɛ se k'i nɔminɛ wa ou bien mɔgɔ de bɛ t'i ko fɔ parce que comme fɛn caman n'a ka d'u ye u b'i nɔminɛ u yɛrɛ ye kɛ mɔgɔ taar'i ko fɔ mɔgɔ ma t'i ko fɔ procureur bɛ se k'i nɔminɛ o cybercriminalité sira kan mais cybercriminalité sariya in est-ce que a faamuyara bɛɛ fɛ parce que jamana in kɔnɔna na mɔgɔ caman ma kalan o n bɛ min f'i ye cybercriminalité loi min bɛ yen tan n y'a f'i ye loi in ne ma jɛ n'a ye ma bɔ a ta kuma kalama u kɔni u bɛ ka appliquer mais n'i ye se kɛ ne ye u bɛ segin loi in kan k'a dilan mɔgɔ ka wuli ka jɔ fiɲɛ minnu b'a la u k'o fiɲɛw dilan fiɲɛ caman de b'a la parce que sisan n'an y'an to nin cogo la tan i da purukutura dɔrɔn o ye i taalen ye o la mɔgɔ y'i ko fɔ sa o maa y'i ko fɔ maa m'i ko fɔ olu yɛrɛ bɛ se ka wuli k'a kɛ voilà a dun fɔra sa k'u yɛrɛ ka brigade b'u yɛrɛ bolo mais comment ta tu peux comprendre que ko n'i ye kuma fɔ min bɛ état buruja i bɛ taa kaso la n'a y'a sɔrɔ la kuma tɛ tiɲɛ bon statut de l'opposition bɛ yen olu ka baara ye mun de ye olu kɔni ta ye ka état kɔni ka état buruja pour que olu bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na donc o kɔrɔ de ye olu k'u nɛ minɛ sa kɛ mais est-ce que o la o tɛ ka jo di mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ko bi ko mɔgɔ tɛ se ka kuma parce que mɔgɔ caman bɛ k'o de fɔ ko n'i kumana k'i bɛ minɛ mais nin loi tant que loi bɛ faamu nin cogo la n'i ma farati kuma la i bɛ taa dɛ problème y'o de ye sisan donc il faut que aw minnu ye homme de médias ye ani aw yɛrɛ fana ani an minnu ye avocat ye an de ka wuli ka se faamaw ma vraiment u ka loi in u k'a lajɛ u ka se ka voilà parce que a ye mɔgɔ caman sɛgɛn nin waati laban in na dɛ filɛ ni galamana ci ɲɔgɔn na i bɛ wele kuma tɛ n'i ka video tigɛra k'a hakilina tɔ to a bɛɛ lajɛlen ma dafa n'u y'o sɔrɔ a bɛ k'u ɲɛna k'o de ye miiriya bɛɛ lajɛlen voilà a ko ka gɛlɛn parce que sariya ye n y'a f'i ye cogo min na gɔlɔngɔ don a bɛ taa yan fɛ a bɛ taa yan fɛ fanga bɛ maa min na n'o y'a faamu cogo min na o b'a ka fanga boli ka kɛ c'est ça le problème min bɛ waati min o ka faamuya cogo ale de bilalen don ko ka appliquer polisiw b'ale de bolo gendarmew b'ale de bolo ale dun y'a faamu tan de n'a y'a faamu cogo min na n'e ma t'o sira fɛ mais a ka ca ala fɛ a b'i minɛ ayiwa maître an ye dɔ kɛ kuma na donc sisan kɔni bɛɛ k'i kuma cogo dɔn an b'an ka kuma kuncɛ ni min ye o ye sɔrɔdasiw ka ko ye nin waati laban in na an y'a ye k'a fɔ bingali misɛnninw bɛ ka caya a yɛrɛ ko caman na mɔgɔ caman dɔgɔkun tɛmɛnen na Mopti mara yɛrɛ la an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ ye degun sɔrɔ halisa dɔngɔnɔduguw ni masinaw kɔnɔnaw ni fɛnw na mɔgɔ bɛ wulili la kuma bɛɛ e yɛrɛ bolo fɛɛrɛ jumɛn kan ka tigɛ pour que ka se ka fura sɔrɔ o fana na insécurité Kasim an bɔra nin y'a san 12 de ye an ka jamana kun minɛnen don a tɛ wuli k'i sen ta ka se nord la
centre nana fara o kan sɔɔni Bamakɔ yɛrɛ tun bɛna minɛ donc an y'an jija ala barika la transition y'an kɛra sababu ye ka politikiw ni diplomasiw ni armements bila sen kan de telle sorte que san 12 kɔfɛ an sera ka nord minɛ nord minɛni kɔrɔ de ye on a recouvré l'intégrité du territoire national an y'an ka jamana fan bɛɛ minɛ o b'an bolo sisan o ye fɛnba ye fɛn min n'a tun ma se ka kɛ a bɛ san 12 bɔ mais fɛn min ye insécurité ye o ti ban sisan dɛ o kɔni an b'o la de parce que fanga tɛ état la k'a fɔ k'ale bɛ soldats bila dans chaque village mais n ko terroristes fana b'u sigi de k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ nin village la ka n'olu attaquer mɔgɔ tɛ se k'o bali i bɛ dɔɔni de bɔ a la dɔɔni jusqu'à ce que mais est-ce que ni finitigiw bilara yɔrɔw la o tɛ dɔ bɔ a la wa e bɛ se ka finitigi bila dans chaque village wa ne ye finitigi bila dire n'u taara Wataguna e bɛ yan hali n'e nana Wataguna k'u kɛlɛ k'u gɛn ka bɔ yen e tɛ se ka sigi Wataguna o f'i ka continuer ka taa dugu wɛrɛ la e taalen kɔfɛ n'u seginna ka na dun renseignements de b'u fana bolo donc o moyen tɛ jamana si ye hali Faransi la preuve Rusiw ka attentat ma kɛ yen sisan Rusiw de tɛ k'anw dɛmɛ k'an ka kɛlɛ kɛ n'a fɔra ko attentat bɛ k'olu yɛrɛ fɛ yen attentat tɛ ka kɛ don o don yɔrɔ bɛɛ diɲɛ fan bɛɛ halisa Jeux olympiques la k'u sirannen don très bien donc maa tɛ se k'olu bali min an ye intégrité territoriale min recouvrer an k'an jija o territoire kana minɛ an na bilen insécurité o bɛ combattu ni sira fila de ye sira fɔlɔ o ye armée ye sira filanan o ye politique ye politique ye mun ye ne m'a fɛ yen sisan ko dialogue national dɔ bɛ sen na maa minnu bɛ o attentat n'o fɛnw kɛ olu de kan ka wele o la u k'o dabila olu de kan ka wele a bɛ mun fɛ a y'a fɔ an ye ou bien donc o ye politique sira ye donc olu n'i y'o fɛn fila de fara ɲɔgɔn kan insécurité bɛ diminuer i y'a faamu mais sinon k'a fɔ ko nin bɛna ban d'un seul coup la non voilà o se tɛ jamana ye o se tɛ Mali ye an ye dɔ kɛ kuma na su in na ni kumakuncɛ kuma min b'i bolo sabula su kɔrɔbayara fana kosɛbɛ bi maaw kɔni tulo garisigɛ sera ka kɛ ne n'Ala sɔnna ma i n'an tɛna na fama Kasim n b'i fo n bɛ radio lamɛnna bɛɛ fo ce que je souhaitais ne ka kɛlɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ne ka kɛlɛ kun ye de jamanadenw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na k'an bɔ nin kɔnɔ i b'a dɔn ko n'a kun ka di ne ye n bɛ don parti dɔ la a mɛnna ne ni politiki mɔgɔ caman ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ depuis que n ye journaliste ye nin y'a san 30 ye i y'a faamu n ma don a la parce que ne ka jate la maa dɔw kan ka sɔrɔ kɛrɛfɛ minnu tɛ politiki la min bɛ se ka kuma ka population éclairer ni ne tun ye politiki mɔgɔ ye ni ne tun ye parti ɲɛmɔgɔ ye peut-être que mɔgɔ dɔw bɛ da ne ka kuma la bi olu tun tɛ da o la u b'a fɔ ko n nana politiki kuma de la est-ce que i bɛ k'a faamu bon donc ça mɔgɔw k'o faamu filanan ye min ye c'est que je souhaite m'a fɔ n k'o ye u bɛ mɔgɔw minɛ ko u jo b'a la ou bien u jo t'a la dɛ mais ne ka jate la u k'a lajɛ ka dɔɔni b'o la i y'a faamu wa mɔgɔ minɛta cayara n'i taara prison ba kɔnɔ bi hali tɛmɛsira tɛ yen tellement a falen don i y'a faamu wa don o don dɔ bɛ fara a kan ça c'est pas bon i y'a faamu u ka faamaw k'u ɲɛ tugu kumanin dɔw kan quoi mɔgɔw n'a fɔra ko sɛgɛn b'i la wari t'i kun sini nasɔngɔ ko ka gɛlɛn bon courant tigɛlen don i sɔn jalen don ko i ka tila k'i nɛ minɛ o fana ka gɛlɛn tiɲɛ na o ma nɔgɔ o fana tɛ ɲɛ minɛ wala mɔgɔ kan ka se k'i nɛn ta k'a da ka sɔrɔ i ma taa kaso la i y'a faamu sisan donc u k'o yɔrɔ lajɛ quoi
ne ma d'a la ni président ni faamaw nenina ka tɛmɛ première république mɔgɔw kan et je veux dire Alpha n'a ka mɔgɔw kan waati min na Marabaturu jaabi ni fɛn ninnu ne yɛrɛ tun tɛ journaliste ye an ye nenini min kɛ c'est pas possible. Falifa kɔni voilà a ye caman sɛbɛn dɛ. bon donc ne fɛ les montagnards voilà ne fɛ ɲɛ ka tugu fɛnnin dɔw ka olu ka tɛmɛ fo ni maa min y'a damatɛmɛ wale kɛ i y'a faamu wa mais k'a kɛ ni nɛn ta ka dɔ dɔrɔn i bɛ minɛ ça c'est pas o ye fila ye sabanan Mali bɛ don min na i ko bi Mali mago bɛ économie de la économie forte ka wari bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn an ka problème y'o de ye bi donc wari bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ wari ka bɔ yen a jurulama don sa o a fɛnnama wɛrɛ don wari ka sɔrɔ bon ne tɛ taa dɔn jusqu'à présent an kɛlen don k'an wakiliw sɛmɛ Rusiw ni Chinois ni Turki minnu na mun kelen kɔsɔn de y'u tɛ wari d'an ma bon ne t'o de dɔn n bɛ n ka yaala la n bɛna ɲininkali kɛ mun de kɔsɔn u tɛ ka wari bɔ parce que n'i ye 5 milliards de dollars di anw ma sisan o b'an bɔ o la an ka fɛn bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ mais 5 milliards de dollars ye mun ye Rusi ɲɛna wari b'u kun dɛ 5 milliards de dollars ye mun ye Chinois ɲɛna hali sisan Chine bɔra ka 7 milliards de dollars di République démocratique du Congo mɔgɔw ma u ye n t'a dɔn u ye min d'u ma contrepartie n y'a mɛn k'u ye cobalt mine dɔw passé u ka bolo kan an yɛrɛ k'o dɔ kɛ n'o o bɛ yen an k'o dɔ kɛ sanu dingɛ wa pétrole dingɛ je ne sais pas mais en tout cas il faut se trouver la fo wari ka ɲini fo wari ka sɔrɔ ka ɲini tɛ dɛ a ka sɔrɔ de a kɛra wajibi o ma emprunt minnu bɛ ka kɛ UEMOA ni fɛn ninnu na olu t'a bɔ a jumɛn u bɛ ka juru minnu t'a kɛ mais 20 milliards i bɛ t'o juru ta par semaine o bɛ mun ɲɛ Mali ye o tɛ foyi ɲɛ o o ye fonctionnement dama de ye ka mɔgɔw sara ka fɛnw kɛ ça ce n'est rien f'an ka wari mugu de sɔrɔ o mugu in dɛ o bɛ bɔ yɔrɔ o de kan ka ɲini sisan a kuma tɔ bɛɛ ye kuma wɛrɛ de ye an mago bɛ min na sisan o ye nin de ye wari mugu ka kuran lana ka siraw dilan ka alimentation agriculteurs dɛmɛ ka fɛnw kɛ ka wari dɔ sɔrɔ kɛsu la mɔgɔw minnu ka juru bɛ état la wa juruw ka sara normalement parce que n'o tɛ jamana tɛ marché maa tɛ seli setɔ don voilà seli yɛrɛ setɔ don a kuma ka ca dɛ maaw yɛrɛ sunkalo kɛ degun min na voilà Ala de b'a dɔn kuma ka ca moi je sais que n'an y'an ɲɛ bilen bɔ Rusiw la u bɛ wari di a b'u bolo kɔni b'u bolo dɛ mais est ce que an ka deli cogo de t'a kɛ ne yɛrɛ ka jate la an m'an ɲɛ bilen de bɔ kosɛbɛ quoi sinon wari b'u kun dɛ fɛn min b'u kun o ye wari mais comment a b'u kun dɛ la Russie a beaucoup d'argent Russie ni Faransi ninnu tɛ kelen ye o wari ba de b'u bolo mais a tɛ komi u développelen don ka Faransi ninnu bɔ dɛ mais wari mugu de b'u bolo Chinois wari mugu de b'u bolo ils peuvent nous aider juru don hali États-Unis na Chinois bɛ juru don États-Unis na an ka ɲɛ bilen bɔ dɔɔni an kana kɛ yɛlɛnijɛ ye u fɛ quoi ayiwa maître sunkalo fana bɛ sen na o i ka kuma laban ka kɛ voilà Ala ka sunkalo ɲuman ban ka seli ɲuman se vraiment Ala ka an to ɲɔgɔn ye amina yarabi merci beaucoup an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw n'an ka radio partenaires k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn bi su in na maître Cheikh Umaru Konare ale tun b'an bolo an da sera fɛn caman ma n'o ye démocratie ko ye ka taa kalata ko la ka taa tɛmɛ min ye sariya sunba ale ni transition yɛrɛ kun forili fo ka se musaka ko ma tiɲɛ yɛrɛ la maître an kan ka fɛn min ɲini o ye wari ye bi tiɲɛ na parce que ne b'an ka empreinte ninnu ye hali n'a wari dɔw bɛ sɔrɔ a bɛ tile fila de ɲɛ a tɛ se ka dɔgɔkun yɛrɛ ɲɛ Ala ka hakili ɲuman d'a ma fala ye k'i fo k'i waleɲuman dɔn min ye Keba Jalo ye k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn sini n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 12 sa kɛ midi n'Ala sɔnna a ma an n'aw de b'a sigi yan tuguni ka kɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ko kibaruyaw ye min ye Gajaga Sise ale y'an ka sini midi
13h o invité kɛnɛ kan jɛmukan kan maître Cheikh Umar Konare kun b'an bolo an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a kɔni fana ye funteni kun bi sabula min ye kuran ɲɛnama t'anw fɛ yan groupe ni min bɛ yan o bɛ se ka kuran minnu minɛ o de filɛ nin ye an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka hakili ɲuman d'a ma an fana bɛ taa wari ɲini Ala ka dugu ɲuman jɛ